I b'i turu dɔrɔn kak. Seko Amadu, salam aleykum. Waaleykum salam. Aa, an ɲɛ b'a la bi i tɛ Bamakɔ, i kun dalen bɛ yɔrɔ jumɛn? Alhamdulilayi, Sefila. Bon, diɲɛ ye sababu ye. O ye tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu. Allahumma salli wa salim ala sayyidina nabiina Muhammadin rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. An tɛ Bamakɔ bi wa an tɛ Kati. Ala y'a kɛ an balimaw, an bɛ kabila min kɔnɔ, o de ye Bana ye. Bana capitale n'a bɛ fɔ Dogo. Dogo. An filɛ Dogo kungo kelen de kɔnɔ sisan. An bɔra Welesebugu la ka na Keleya. Ka bɔ Keleya, Sidoba, an ye goudron bila. Kuma na sisan an bɛ Bana. Banankaw, Bana dugu min bɛ yen n'o ye Sunkɔrɔ ye, u taara an nɔfɛ an ka na dugawu k'u ka dugu la, n'o ye Seko Amadu Sidibe ye. N'i y'a ye ka sago da kan, ka sago da wɛrɛ kan, ka tɛmɛ karamɔgɔ bonda la, ka tɛmɛ bonda wɛrɛ la, i karamɔgɔ bonda cɔncɔn ɲinina don, n'o tɛ bonda caman baro. O ye tiɲɛ. Kuma na o n'a bonya kama, u taara an nɔfɛ an ka na dugawu k'u ka dugu la. Sanfiɲɛ, o bɛ samiɲɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Sanpɛrɛ, o bɛ samiɲɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Sanji juguya, o b'a kɔnɔ. Jiwoyo, fiɲɛkolon, sanbɛlɛ, kasaraw, o bɛɛ bɛ samiɲɛ kɔnɔ. Ni maa min ye dugawu k'i ka dugu ye, o la i yɛrɛ tanga ka bɔ kojugu ma. Banankaw y'o décision ta, n'an bɛ Seko Amadu de nɔfɛ, o de y'a to an ye denbaya bɛɛ bila bi ka na Bana. An bɛna dugawu kɛ u ka dugu la, n'o ye Sunkɔrɔ ye, Bana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ala k'a ɲuman segin, Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye, Ala ka Mali kana, Ala ka Mali kisi, Ala ka Bana kisi. Sɔli ala nabi. Seko, yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ, i da magara fɛn dɔ la min ye samiya ko ye. An bɛ fɛ k'a fɔ ɲinan man di de wa, an bɛna ko bɛ cogo di? Bon, ɲinan ka di, mais kasara b'a kɔrɔ. N y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye, n k'u ka si furabuluw bɔ, k'u ko n'a ye. U y'a ko ko kelen, i y'a ko ko fila. Maa taama Côte d'Ivoire kaw, n y'a f'u ye ko kasara bɛ na n'u ka jamana kɔnɔ. Ne bɛ ka nin kuma minnu fɔ nin ye, tulo tɛ maa la k'i bɛ Ala kumakan mɛn, mais Ala ni maa ka di maa ye dɛ. Ja'alili malaikatu rusulani aw li jinihati. Ala ni maa dɔ ka di ka tɛmɛ dɔ kan. Ni maa ma sɔn ma, o tuma i ma da Ala yɛrɛ la. O tuma ne bɛ nin fɛn minnu ye, Ala bɛ nin yira ne dalen de la, o kama n b'a f'u ye ɲinan ka di, nka kasaraw b'a kɔrɔ. Ala k'an da karɔ hɛrɛ ye. Amina rabi. N ce, Seko Amadu.